La cité Tunkalafia pour la diaspora malienne à Banankoroni. Vous résidez à l'étranger, vous souhaitez faire partir du projet de la nouvelle cité moderne de Tunkalafia à Banankoroni, envoyez rapidement votre demande de réservation par WhatsApp au 00336 41 94 03 80 ou au 00336 77 83 04 14. La cité moderne Tunkalafia sera composée d'une vingtaine de maisons individuelles sur des parcelles de 300 mètres carrés, des appartements, des espaces verts, des aires de jeu pour enfants, salles de sport, etc. Le tout sur 1 hectare de terrain clôturé. Après l'acquisition des parcelles, vous avez le choix entre la construction avec Tunkalafia d'une villa 3 chambres plein pied à partir de 26 millions de francs CFA ou d'un duplex 4 chambres à partir de 35 millions de francs CFA. Vous pourrez aussi faire le choix d'acquérir un appartement en copropriété dans un des immeubles de la cité à partir de 17 millions de francs CFA. La parcelle de 300 mètres carrés est au prix de 4 500 000 francs CFA, payable en une seule fois ou sur 12 mois ou 18 mois. Le plan de financement de la construction se fera par la suite, soit en individuel, soit dans un groupe de tontines de construction Tunkalafia. Le projet de cité Tunkalafia à Banankoroni, un havre de paix et de tranquillité pour un séjour ou un retour au pays serein et en toute confiance. Avec Tunkalafia, pour chaque Malien de l'extérieur, une maison à l'intérieur. biye tarata ye mais kalo kile 30 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw minnu b'aw sigi an ka bɔlɔlɔ sira kelen la bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka an ka kunnafoni k'a lajɛ kunnafoni min n'a bɛ daminɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma a kunnafoni waati selen ni a y'o bisimila. kunnafoni daminɛla bi an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye mais kalo tile 27 san 2023 a y'i kunda bata kan bata ale ye Guinée équatoriale la o faba ye an ka minisiri sa ale kɔnta kun ye fɛn min ye o de ye sariya sun ale faleni ko kuma min ni a bɛ senatara ni ka taa ɲɛfɔli kɛ o la a cakɛɲɔgɔnw n'o o ye a dɛmɛbagaw ye sa ka taa se anw ka jamana consul la ale ni Burkina Faso ni Senegal ani Malien minnu bɛ yen nɔ olu kɔni ye a bisimila anu ye kuma falen caman kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra tuguni ka anw ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'ale ka folikan ni ka o ɲɛsin u ma. Ministri Umaru Jara ale fana taara Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la ni Burkina Faso ministri ɲɛmaa ni o ye monsieur Apollinaire ye o kɔni ye ale bisimila a tilala ka an ka ministri ɲɛmaa ni o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ye k'o ka folikan ni ka o ɲɛsin Burkinabew ka ministri ye o ma a tilala k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye sariya sun ale faleni ko ye a fana taa kun ye o ye ni ka taga ɲɛfɔli kɛ ka taa kɛ maliyɛnden minnu sigilen bɛ yen nɔ Mali ni Burkina kɔni ye jamana min ni olu kelen ka u bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnna sa ka se ka kɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ni ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana olu kɔnɔna la Mali ni Burkina kɔni dancɛjugu de bɛ an ni olu ɲɔgɔn cɛ. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale fana ɲɛsinen bɛ bɛn ani kelenya koɲɔgɔn ma ale fana y'a kunda Gawukaw ka dugu o kɔnɔna kan constitution ale yɛlɛmali ko ni o ye sariya sun faleni ko ye n'a kan kɛ juin kalo tile 18 natɔla in na ni bɛɛ lajɛlen kan ka taa ni ka fɛla ni ka o yira n'a ka di maa min ye i b'o yira n'a man di maa min fana ye i bɛ o yira minisiri kɔni ale bisimilala Gawukaw olu fɛ yen nɔ kari tɛmɛnen in na a bisimilalen kɔnɔna sa Gawukaw olu kɔni ma u ta bila dagirinda la ka sababuya kɛ kuranko gɛlɛya ni jiko gɛlɛya kɔni bɛ olu kɔni bɔra ni ka o yira minisiri n'a ka maaw la k'a fɔ ko olu kɔni date don sariya sun ale faleni ko kuma la ko ka sɔrɔ jiko gɛlɛya ani kuranko gɛlɛya kɔni bɛ olu kan o kɔni kuma fɔra wagati min na sa maaw kɔni olu ye hakili wasiwasi ye dɔ olu sɔrɔ n'olu y'a yira k'a fɔ ko ni Gawukaw kɔni ma taa referendum ni ka o kɛ ko yala ko dɔ tɛna bɔ jɔyɔrɔ la wa.
anga laptani soban be no ni oye Gabriel Touré ale syndicat ko ni ye sigili krenkrene ni ka oke uka kuma la seba ni oye Jimé Kanté aya yira ka fo ko femi ye Gabriel Touré no oye docteur ye ulu kon mena barabla ni ka oke shini me kalo kile bisabani kile kataka a kunche juin kalo kile fla no be jumadonya oma uklala ka yira ka fo kokura ku ubena barabla ni ka la kuraya juin kalo kile duru no be damne tenen natalaina kataka kunche juin kalo kile wolonvla no be alamusa oma ubeni barabla ni ka ale to sena dokun fo kata fo ko uga lanyini o sabatira ka wala doniya ka fo ko femi ye Gabriel Touré docteur ye ulu kontun ye barabla bada ni ka oke février kalo temeni kataka se mars kalo oma la koljon ka faranyon ka jekul min be no na be wele ko ayama ulu fana kon kelen no ka baka ni ka ota ko nyashi on nga chamacha fanga marabaka uluma ya yira ka fo ko fami e bagi kimeni mini akan ke juin kalo kleta ani konoton na tayna ni ngata kunche akile muga ani flala ulu ka la kol karamko nu ka tanfe kalan so la kol karamko ulu fana be barablala ko ni nyama soro uga ni barabla na ni foka be mayala ulu fana kon mina bagi ale kimeni ni ka dankari ala me kalo kile muga ani duru temene san ba flani muga ani saba femi ye l'américain uluka warbon tigilama ya ale ko ni nyangilita ninga nyashi onga tigilaka jarabatigi fla o ma a folo oye colonel Mustafa Sangare ale 33e régime des commandos parachutistes o ko fetuguni sa femi ye major Lassina Togolay ale anga jamana panguru jigi o nyama abai ayela ka foko seben fura meni ale ko ni bora ka foko anga fintigila ka ule dankare buran hamaden hakewla ko ni mafla nun ko ni sembe ala anga jamana marabaka ulu fana seben fura bo me kalo kile mugani wolonvla temeni na ka yira ka fo ko femi l'américain ka jamana u ko ni nyangeni minta ka anga fintigila ka mafla ninka ulu segere u ko ne wala ke wala mi ni a konenu u kan ka kono folo fo jabila ba ulu ka bo folo oni ni oye fugulan bulamatigiw ye ulu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o ɲɛnamaya mɛ kalo kile mugan ani kɔnɔntɔn tɛmɛnen san o san u bɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ale ɲɛnamayaliw ni ka olu kɛ a ɲɛnamali yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye ka taasibila kɛ ni ka ɲɛsin fintigi gansan ma olu ma ba polisilakaw ka taga se fintigilaka tɔw olu ma u ka baara dɛmɛni ka ɲɛsin Nations Unies o ma san caman kɔnɔna la anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ka kɛ ni MINUSMA kɔni b'anw ka jamana kɔnɔna la a kɔni yirala ka fɔ olu kɔni ma jeniyɔrɔ fin yan nɔ ameta kitakaw ulu feno krenkrena sa sebekoro shifinakaw ulu koni bora ka se ka u ka fonte dinga unika ulu labo me kalo kile muga ani wolonvla atemenina shifinakaw ka nyema ale ya yira ka foku ka lanyini femi ore ka se ka dugulama ninka ulu la kana samia na tala kukuraina wala sa ji ale kana chieni ke sebekoro dugu o konnala o la ukani baran yere konnala sa ayira la ka foko sebekoro jeya ulu mawri kon kera sa wi ninka ni baranyuma ninka ale ke ka keni banyuma to kilabo ma uluka demei amita ko kan kibaru la Burkina Faso ko ka chimasha fanga jamana nyama ni o capitaine Ibrahim Traoré ale fana ye kunu tenen sogomada femiye ni ale ye feka futo nyama no Samuel Eto'o aye a bismillah wagadugu o konnala bismillah ni kun kara femiye sa o de ka fo faso ale final laban kuma yo ulu fo ulu nyonche Samuel Eto'o aya ira ka fo kuma labana ko ale ko ni sonjara ko so wa balala ka fo ko jamana nyama ale ko be dula ninka o laje Samuel Eto'o aka kuma konnala yira ka fo ko ale koni abalala ka fo ko chimache fanga jamana nyema ale koni jambe dolan fle o la kosobe mali kuna foni jabarani la jabao kuna foni damadan tumbi ambulo korabi ni kada au kuloka kuna foni yana ngada tuksa tunga lafia di au nga kuna foni ajukura madundo bay ante sega ante nyina a foli la au nyana tunga lafia kon kilonuka tunga range unika ulu lafia terenko ani sojo kula ni wakati na samba flani muga ani saba tontinu ni oye sojo grupu yesa ale koni datugura e mambe no kibe fe ito ka ye samba flani muga ani nani sojo grupu la sa ni oye ton sojo grupu ale be ke chugodi ibe ito sebe sojo grupu alela nebe fesa ito ka sebe villa simple la no F4 villa simple ale 580 euros ibe osara kalo abe 26 millions ma e mambe no ke fe ita ke étage kalo ko le 780 euros sara obe 42 o million ma no be million binani ani flama ni e seno totonga la fia ka tona sa o grupu la kalo
a groupe la o be tirage au sort ni ka o de kɛ tirage fɔlɔ n'o bɛnna mɔgɔ ma kalo wɔɔrɔ o kalo wɔɔrɔ i ka so tile o be taa ni ka d'i ma fo ka taa fɔ ko groupe ale banna wagati min na o ye villa simple étage ye kalo 7 o kalo 7 ye maa kelen ka villa tile o be taa ni ka o di fo ka taa fɔ ko a banna n'i bɛ fɛ i tɔgɔ ka sɛbɛn ale la i b'a wele an ka nɛgɛjuru sira la 72 18 42 47 e maa min bɛ yen nɔ sa ko terrain fana tɛ e bolo k'i bɛ fɛ ka terrain ni ka o san Tunga Lafiya bɛ yen nɔ o kama i bɛ e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka terrain san ko terrain tɛ i bolo Tunga Lafiya bɛ yen o de kama nin wagati in na terrain bɛ Banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ 15/20 titre foncier 4 millions 15/20 titre foncier sɛbɛn wari 4,400,000 n'i ye o bɔ i bɛ terrain ni ka o jɛlen ka o sɔrɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ terrain yɛrɛ i bɛ se ka a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo i bɛ euro wari 573 ni ka o de bɔ o bɛ kalo 12 ma walima n'o ka surun ɲɔgɔn kalo 18 i bɛ euro wari 382 ni ka o bɔ i bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ ni ka o sɔrɔ an wɛrɛ an ka nɛgɛjuru sira la 72 18 42 47 ka se ka kunnafoni caman ni ka o sɔrɔ Tunga Lafiya ma olu ka sojɔ ko o kan aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan